show jaman le ba monu bon fle do malikona ni malikoka foli belele ba hambo ko yokuma be ne wakati be home ba ko wakati takuma be ka sigi kan an kona foni no makon ama foko bla jelen ki bismillah kona fon blon kona na ne ka kona fonu kenen da lele jumai juwe kalo kle mukan fla samba fla hani mukan fla kuna fona damna la hankon ba damne bitkuni an dusuma kasalenu anga finti la mko ka nyama so no de dirpa mko oluye kuna foni abo ko ni ayira ka fasa ko ba machi wale mko ka jekulu memewele anfa ya no luye katiba de masina mko ko jigitige ko fe huyara ko be ka bi jamana fa chamanka o kum ko na so ma dai na huyara ko na bi katika ko kan kerenkenena la ko ka dagaro memewele ko kande sunjata te kati huyara ko tara bien ku selenye ku ye bom do mobili do yere ko no fakata se mobili flama kato ochi kandala kasoro kata sma wuli ninga soro ku ka bingani wale udamne wi ayira ka fasa ko anga fintigila mo holi yere ko ni fembala jelenke wala sa ku ko no bisira ta karu ula to amina ko nga kanga fintigila makele o bonena annina ko woro o banana ko kelen to mala sakale yere ko tunte fintigila mo e kale ko tunye jamana ko no de ko ba machi wale mo yere ko ka fanfe ko ma wulon vla ku yere ko yo ore mine mo shekin donto yo lu sege ko keleke minen chama usera ko ore boshu ula ukani ko yere ko nin konnana wo kum konna la fintila ma ka nyama haye kuna fina de jamana kono de bela jelema kame yoro ni mine ko sisan ko katina da fe dugu bela jelen sumana ba wanga san fe pankuru holu yere kontume munu na katina da fe dugu bela jelen konnana wala saka la ni ba machi wale nunu manu yere kon dugule mana ke yoro pula boka soro ku u mine ku dikiri tigla mo koma ya yere ka fasa ko jamana kono de bela jelen katika barala ko basigi ko yere ko ni segina kana dugu konena nga uyanyi ni jamana kono don fe kambela jelen ka fembela jelen ke ni mi ye fen na mabe ika olula kuna foni ya jona kwambela jelen ka fara uka ami yoro mi na sisa no ka bamma ci walen manu nu kele ni fen fe yere de kon be fen kala maka abise ka jamana dem ki kon ka wili ka suma jona ka kuna foni duma wani ye fen mabe ki ka ni datu ko aka ki ka kuna foni duma jona wala sadda ada kon be saka sigini ko nunu na tuga na wala sa adama dun ka hake danga na kare Allah to ya mina alisa hokuna foni kele nunu konna la jamana kono nyama huyela doni yake saka foko jamana baraka yoro no de cité administratif bo jamana ko bela jelembe nyana boyeni fokata se jamana ministry so ka ministry nyama ka dagaroma no ye primature ko lu ma bela jelen ka to so ko yere kon menata momoli keren ke ka sege li keren ke wala sani binkane yere kon be ke cheni yere kon kana ka jamana kono wala sa ukon mesika lakana sabatini yoro nunu na tugamna bo hayira laka fasa kon yoro nunu yere de kon e jamana chake yoro kerenkene no nyemi nu ko ne anyini ni baraka yoro man bela jerenfe ku ko ni ka to so nga ku ko jugu foite ku ko ni mena momolle ke wala sa khalla kana sabati to ya mina ali salla kana ta kun kan kola se ko fene ka fintila mo olu fene kuna foni abo ko ne ayira ka fasa ko ake ni katiba de masina mo ko ka bingali fangare ko no buale no fle na to amina ko lu yere kono mina momoli keren ne ke seguna da fe dugu bela jelena keren ne ala so munu maba so munu yere kono dogolenu ani so munu yere kono ni siga kelenu la ko kono mina momoli fanga boya yo yoro la koseba ko ba nyini segu ka de bela jelen fe ne mimbe fen kala ma fe mimbe se ka fintigila mo dem ki yere kono ka fuyo jona ko ambe yoro mina sanu ko de manyini nenu jamana kono de bela jelen fe ere mana bo fen kala ma fe mimbe se ka de mela se jamana ma fe mimbe se ka toni tabe se ka karni ba machi wale manuna ki ko kuna foni aduma jona wala sa olu yere kono be se ka fere bela jelen tege ko hakoni kana wala ngata to gamna o kum kono la ka nyama no olu kono ye ne ga juru sira blasenga komisaria folo hale ye ne ga juru sira de me ye mugani kili bisabanu fla fufu hani binan duru komisaria flana olu fene ye ne ga juru sira de mugani kile bisabanu fla mugani kile bioro nani mugani kele bisabanu fla mugani kele bioro ani duru ni fenfe ka mabbe ki ga wulele keni ne ga juru sira na jona wala saki ka kuna funi ya odi alisa hameto anga fintigila mo ka kuna funna
diripa ma u yɛrɛ kɔni fɛnɛ bolo nɔ bila sɛbɛn kɛ kunu ka kɛ ni binkani wale minnu yɛrɛ kɔni tara ka duwanzana dafɛ dugu sɛgɛrɛ walasa ka jamana kɔnɔnadenw kunnafoni u y'a yira k'a fɔ halisa ko ni binkani minnu bɛ ka kɛ k'a bɛɛ ye katibaden masina maaw ye k'olu yɛrɛ de kɔni bɛ ni binkani jugu ninnu na jamana kɔnɔna na ko ala ni u yɛrɛ kɔni t'a dɔn u b'a kɛ cogoya min na baw an ka finitigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka se ka dan ka di bamaci wale maa caman de la sanu o hukumu kɔnɔna na k'u yɛrɛ y'u kunda duwanzakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya nɛgɛ kanɲɛ 6 o tɛmɛlen ni miniti 30 min n'u kɔni ye bɔm bila mɔbili kɔnɔ sa ka sɔrɔ k'a to o bɔm ci finitigilakaw ka dagayɔrɔ la u ka o sili senfɛ sa yɛrɛ la k'a fɔ k'anw ka finitigilamɔgɔ maa kelen ko o bɔnɛna ni la ko maa 15 o banana ko mɔbili 3 o kɔni tiɲɛna an ka finitigilamɔgɔw k'a fan fɛ nka bamaci wale mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni k'a fan fɛ ko maa 7 olu sara ko o yɛrɛ kɔni mɛnɛna mɔbili kɔnɔna na nani olu minɛna fo ka taa se u ka baarakɛ minɛ tɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma n'o yɛrɛ de kɔni y'u ka kɛlɛkɛfɛnw ye k'an ka finitigilamɔgɔw sera k'o bɛɛ lajɛlen minɛ o la o wagatinin kelen kɔnɔna na k'u y'u kunda korokaw fɛnɛ fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 5 a tɛmɛnen ni miniti 15 ye u y'o waleya kelen de kɛ u ye bɔm bila mɔbili kɔnɔ ka taa bɔm ci yɔrɔ masuruna min n'an ka finitigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka suru n'o yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ hali kilomɛtiri 1 kan min yɛrɛ n'u kɔni ye bolominɛ caman tiɲɛ o hukumu kɔnɔna na an ka finitigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni sera ka wuli joona joona ka ko ta a bolo ma halisa o wagatinin kelen kɔnɔna na u y'u kunda mɔbitikaw fɛ minnu yɛrɛ kɔni ye mɔbili dɔ fa kosɛbɛ bɔmu la ni ka to o ci yɔrɔ masuruna min n'an ka finitigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 30 ɲɔgɔn na ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka pɔsi min bɛ wele ko tintin ale ni sevari dugu yɛrɛ kɔni ma ja kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na sa an ka finitigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ tora mɔmɔli la mɔbiti n'a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen na fo nɛgɛ kanɲɛ 13 o tɛmɛlen ni miniti 30 ye walasa u bɛ se ka lakana la sabati cogoya min na nin fɛnɛ de kun ye an ka diriba mɔgɔ ka kunnafoni min n'u bɛ ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ka kɛ ni binkani wale minnu bɛ ka kɛ ni tile filanin na kɔsa in na katibaden masina mɔgɔw fɛ halisa an ka duwawu ye min ye ala ka sebaya di an ka jamana ma ni maa ninnu hala ko a to an ka finitigilamɔgɔw ka se k'u bolo da u kan joona joona basigi o ka segin an ka jamana kɔnɔna na o kunnafoni de bɛ taa n'an ka jamana ɲɛmaa ka kunnafoni la min n'ale fɛnɛ ye bolonɔ bila sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ k'a yira k'a fɔ sa ko jamana sariya tala minnu bɛ wele ko sente maaw ko dɔ bɛna fara olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa 26 a kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko o maa ninnu k'olu bɛ bɔ jɛkulu la ko 1 ale bɛna bɔ finitigilamɔgɔw ka jɛkulu la 3 o bɛna bɔ jɛkulu min bɛ wele an fɛ yan ko M5 RFP ko 3 bɛ bɔ yen ko 3 olu bɛ bɔ parti politique mɔgɔw fɛ yen 2 ko bɛna bɔ musolakaw ka jɛkulu la ko 1 o bɛ bɔ jamana kɔnɔdenw na 2 ko bɛ bɔ sifinaka denmisɛnninw ka jamana la 1 ale bɛ bɔ jɛkulu la n'olu bɛ wele ko signataire de APR ko 1 ale bɛ bɔ jɛkulu la minnu da tɛ foyi la 1 olu kɔni bɛ bɔ jɛkulu la minnu sigilen don adamadenw ka hakɛ la tangali kun ko 1 ale bɛ bɔ lujuratɔw ka jɛkulu la 1 ale bɛ bɔ jamana kɔnɔden minnu sigilen don jamana kɔkanko la 2 olu bɛna bɔ syndicat la minnu ye jamana kɔnɔna tɔw ye 1 olu bɛna bɔ syndicat la minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛnyɛrɛye syndicat ye 1 olu bɛna bɔ an ka lɔkɔli karamɔgɔ la 1 o bɛ bɔ diinɛ ɲɛmaaw la 1 ale bɛ bɔ an ka ladalako la 1 o bɛ bɔ jagokɛlaw la 1 a bɛ bɔ kunnafonidilaw la 1 dɔn tɔ sa k'o bɛ bɔ seko ni dɔnko tigilamɔgɔw la ko don n'a nataw la ko ni maa 26 de kɔni bɛna taa fara jamana sariya talaw kan walasa u kɔni bɛ se ka baara kɛ jamana ye cogoya min na halisa an bɛ to jamana kɔnɔna kunnafoniw la o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri min sigilen don jamana ko kan kibaru ma n'o de ye Abdulaye Diop ye ale ni jamana kumada n'ale de colonel Abdulaye Mayiga ye fo ka taa se minisiri min sigilen don jamana jɔnsi kuran kunkan ko ma olu n'u cakɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen k'u kɔni jɛra ka Goodluck Jonathan bisimila min n'ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'ale kɔni kunnakun tɛ foyi ye an ka faaba kɔnɔ kana sɛgɛsɛgɛli kɛ ani kana bonyamasegili kɛ ka kɛ ni an ka jamana ɲɛma olu yɛrɛ kɔni sera k'an ka kalafili sɛbɛn jɛlenw bila sen kan ani kana o balaw la kɔlɔsili la k'a layɛ baaraw ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka taa cogoya min na jamana kumada n'ale de Abdulaye Mayiga ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko camacɛ fanga ɲɛmaw k'u bɛ k'u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ni jɛkulu min sigira kalafiliw ka kɛ jamana kɔnɔna na o kalafili jɛlenw ani kalafili ɲɛnama olu bɛ se ka kɛ cogoya min na ko camacɛ fanga ɲɛmaw bɛ ka baara nasugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa k'o bila sen kan wa ko ka ko kɛ walasa kalafili kura minnu bɛ kana kɛ yuruku kana kala wa ka kɛ kalafili min bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw sago ye a ko in a kɔni kɛra an dɛmɛba jɛkulu bɛɛ lajɛlen ɲɛna foli kɛrɛnkɛrɛnnen o yɛrɛ kɔni dira an ka jamana ma fo ka se CEDEAO mɔgɔ ma ka kɛ ni u yɛrɛ kɔni ye nin bɛnkan min sɔrɔ walasa kalafili jɛlenw bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na jamana haba bɛ se ka sigi cogoya min na
kunnafoni bɛ taa n'an ye kalanko kunnafoniw la. Bagi n'o ye lɔgɔlidenw ka jɔnjɔ labanw ye minnu bɛ kɛ san labanw na ale kuncɛra anw ka jamana kɔnɔna na min yɛrɛ n'a yirala ka fɔ sa ko ni jɔnjɔ laban fɛn fɛn kɛra ni san laban in na min de ye dɛfu kapu bete fo ka se bagi ma k'a bɛɛ lajɛlen kɛra size carima bɔ a la wa a bɛɛ lajɛlen kɛra ka sɔrɔ yuruku ma k'a la. Foli belebeleba o taara ka di minisiri Dede Usumani ma a ye nin baara min kɛ k'a bɛ san 10 bɔ anw ka faaba kɔnɔna na ko ni ɲɔgɔnma deli ka kɛ ko lɔgɔlidenw ka jɔnjɔ laban ka kɛ ka sɔrɔ size ma cɛri ka sɔrɔ yuruku ko foyi ma y'a la ko foli belebeleba kan ka di minisiri ma wa ko a bɛ baara min na nin ko Ala k'a dɛmɛ halisa ko jamana kɔni ɲɛta ye lɔgɔlidenw ye jamana kɔni tɛ taa ni kalan tɛ kalan jɛlen a bɛ k'o min ɲini ka di anw ka jamana ma ko halisa k'Ala k'a dɛmɛ o baara la. Halisa an bɛ to kalanko kunnafoni la min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Japon ka lasigiden min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na olu ka min bɛ wele ko OIT olu fana taara dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen di Madame Sidibe Dede Usumani ma walasa a kɔni bɛ se ka lɔgɔlidenw dɛmɛ cogoya min na min yɛrɛ n'u kɔni nana ni kalanminɛn camanba de o kalanminɛn ninnu a yirala k'a bɛna di lɔgɔlidenw ka duguma kalanso ma min de ye kilasi 3nan fo ka taa se kilasi 4nan ma min de ye ballon sac fo ka taa se lɔgɔlidenw ka cahier gafew ani lɔgɔlidenw mago ɲɛ minɛn bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni bɛ ni jɔnjɔ ninnu na min n'a kɔni bɛ se k'a ta ka di ni denmisɛnnin ninnu ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na kalanko t'an kun kan ko ɲɛnabɔli la a yɛrɛ la k'a fɔ sa ko a kɔni bɛ san caman bɔ nin cakɛda in n'o de ye OIT maaw ye olu kɔni b'an kɛrɛfɛ k'an dɛmɛ an ka kalanko la ani denmisɛnninw ka hakɛ la tangali ma bawo u y'a yira k'a fɔ ko san 2019 ka se san 2020 ma ko u yɛrɛ kɔni taara denmisɛnnin minnu bɛ a daminɛ san 8 fo ka taa se san 12 ma u taara olu bɔ damandaw la walasa ka na n'u ye faaba kɔnɔ ka na dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen di u ma. Halisa an bɛ to jamana kɔnɔna kunnafoni la min na bɛna jamana kɔnɔna kow la sanji ale nana kosɛbɛ anw ka faaba kɔnɔna na arabado min ni kunnafoni dila dɔw ye sɛbɛnni kɛ k'a yira k'a fɔ ko sanji in kɔni bɔla ka taa kosɛbɛ a fanga bonyana kosɛbɛ ko Bamakɔ ka fanba yɛrɛ kɔni tun tɛ ka se ka foyi kɛ ji bolo ji k'a kɔni ye mɔgɔw minɛ fu u sen na ko nka ko nin ko in k'a nɔ bɛ jɔn na ko cikan bɛ bila jamana kɔnɔ ɲɛmaaw ma u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ jiboli tɛbɛn sira ɲɛnama u ko o kilan jamana kɔnɔ nka cikan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ di jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma ni jiboli tɛbɛn sira minnu bɛ dilan u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka jiboli tɛmɛ sira ninnu lamara ka ɲɛ u kana kɛ ɲamanbɔ yɔrɔ ye u kana kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min yɛrɛ n'u bɛ t'u ka fɛnw sigi a la walasa ji ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka boli a fɛrɛma cogoya min na ji kana walankata jamana kɔnɔna na ni ka se ka tiɲɛni kɛ. Kunnafoni bɛ taa n'an ye kɔkan kibaru la o min an bɛ taa Irusikaw fɛ Vladimir Putin ale bɔra a ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ min n'a kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko cɛw ni cɛw ka furu ɲɔgɔn ma musow ni musow ka furu ɲɔgɔn ma min yɛrɛ kɔni fo ka adamadenw furu bagan ma o ko min daminɛlen don diɲɛ kɔnɔ sisan nɔ n'a bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ fo ka taa se a bɛ bɔ an ka jabarani sobaw la ko o ko yɛrɛ kɔni tɛna kɛ ale ka jamana kɔnɔ ale ye sɛbɛn bɔ ka yira k'a fɔ sa ko o ko bɛna ban ale ka jamana kɔnɔ pewu. An bɛ taa Senegalikaw fɛ Macky Sall ale kɔni bɔra ka bisi 37 ale bɔra k'o baara koromokari Senegalikaw fɛ walasa Senegalikaw yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa u magow la cogoya min na ka sɔrɔ u ma sɛgɛn ka sɔrɔ u bɛ lafiya kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ sa ko Senegalikaw ka miiri ko nin wari bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni bɔra olu kun walasa jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya cogoya min na. Halisa n'an tora kɔkan kibaru la an ka lasigiden min sigilen don Guinée Équatoriale-kaw fɛ olu fana ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ min n'u kɔni b'a ɲini an ka jamana kɔnɔden fɛn fɛn sigilen don Guinée Équatoriale n'a sɔrɔ k'i ka sɛbɛn ko olu yɛrɛ kɔni tɛ donna k'i yɛrɛ kɔni ka taa i ka se lasigidenso la i yɛrɛ kɔni ka taa i ka sɛbɛn i ka to olu la kurakuraya ɲɔni u t'u kalo tile 31 tɛ Guinée Équatoriale-kaw ka jamana kan wa ko n'o don yɛrɛ kɔni tɛmɛna ka sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ kɔni ma taa ka sɛbɛn la kurakura k'u sigi n'a ye k'a fɔ sa ko ɲangili b'a kɔfɛ fo ka taa se i yɛrɛ kɔni bɛ se ka gɛn ka bɔ Guinée Équatoriale-kaw ka jamana kan min yɛrɛ n'a y'o kunnafoniya di lasigiden kelen n'a bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn sigini mana kɛ Guinée Équatoriale ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka se an ka lasigiso la joona joona ka t'u ka sɛbɛnw la kurakuraya. Nin ye
ne ka kunnafoni datugu pe ne la somne sɛbɛn ka di denbaw ma min n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi i ka denw na sisan nɔ k'an bɛ wagati min na ko ka kɔlɔsili fanga bonya kosɛbɛ denmisɛnninw kan ko den denmisɛnnin fitinin ye san 15 dɔ ye min n'ale yɛrɛ kɔni tun bɛ a ka kulankɛla cɛ 2 nana ka na nin den wele k'a fɔ k'a nɛgɛ sa k'u yɛrɛ kɔni b'a ci ka taa walafabugukaw ka sugu la n'o kɛra nɛgɛ kaɲɛ 10 wagati ni cɛnin fitinin yɛrɛ la k'a fɔ k'a yɛrɛ kɔni tun b'a a ka nɛgɛso de sanfɛ k'u kɔni ye cɛnin fitinin nɔ minɛ a selen amdala ye sa ko maa 2 yɛrɛ kɔni bɔra mɔbili kɔnɔ ka cɛnin fitinin ta ni k'a bila mɔbili kɔnɔ n'an b'o wele ko vitiri fime hana ka nɛgɛso bɛɛ lajɛlen k'an bɛ yɔrɔnin min na ko sisan cɛnin yɛrɛ ni nɛgɛso 2 si ma ye ɲɛla min ni lasɔmili kan no ka di denmasa bɛɛ lajɛlen ma k'a y'aw denw kɔlɔsi bɛɛ lajɛlen k'i janto i ka denmisɛnninw la u kɔni ye nɛgɛjuru sira bila ko ni maa ma kɛra ni mɔgɔ ninnu ye fɛn ye i kɔni ka ci kan bila olu ma n'o de ye 66 35 fu ani kelen k'i ka weleli kɛ ni nɛgɛjuru sira in na joona joona walasa i ni denmasa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ cogoya min na cɛnin ka nɛgɛso foto u kɔni y'o labila maa mana kɛ nɛgɛso in foto ye fɛn ye sa i yɛrɛ kɔni ka se ka kunnafoniya di olu ma walasa u den u yɛrɛ kɔni bɛ se k'a ɲini cogoya min na an bɛ duwabu de kɛ sa ko ala k'an ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen kisi ni fiɲɛ jugu min kɔni sorilen don an ka jamana kan k'ala k'a kun bɔ an kan Mali kunnafoni show jamana labɛnw ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na n'ala ma basi wɛrɛ ka na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan ɲan'o cɛ sa an b'a fɔ k'ala ka bɛɛ lajɛlen ni kisi ala ka jamana in suma ala ka jamana in suma bamaci wale mɔgɔ u bɛ min nɔfɛ ala kana sebaya d'u ma an ka jamana kan ala ka sebaya de anw ka jamana ma ni bamaci wale maa ninnu kan a k'an bɛɛ